أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الحمد لله. ما شاء الله. مبالمو نسلام نيغون كانو نيغون كبفو كبه ولي نيماندو. يا الله يا ربي على كان كنا ديا بيجمعي لا دا دو ده ودغو بلاك افسلا دا ولي hada madi tiseka fefe laba kanada mine kula bambali ya mainde mana ke la halaya fenfe la dunia fa nyanyi ni ala fe juma fuli ala kana bombulu ala kana ndese au fana minu mbela jala kana udese ala kana foi do akoro ambi dakuria fla mi fonyo woni alhamdulillah ngana dese ka fawye ntena foi fawo temindo me hakila jigidi dukui ala kan labanye ala kan kunadia nunte memobili de kono mina tafu banlieue de la sang mengos ningombe akechugo la français no gonde ya pa chauffeur tesoro aywa tama no ya manogo alhamdulillah. Oui alhamdulillah. Ala kan kunadia ala kan labanye ala ka salama ya jidi ka kafiri na kasi ya law ya rabbi ambe sira fefe nya ala kan kisama ambe femi no fa ala ka dama janatu firdaus ala ko kan be garjigay alhamdulillah alhamdulillah ka boka fulike ka duwa kawye ka duwa nyina ufe sumolo bala ka tadobe ka kala de alibi ala ka jidi kalo inkadine kojugu parce que nyode foye ni nga sababu nyuma soro kalo indu kono ka gere subhanahu wa ta'ala allah subhanahu wa ta'ala ka gerala nya soro 2020 sungalo kono anga onkulo sungalo e balmaw ni yikulo sungalo ki kulo alay alabe hine tikidido abe hine la abe hini denu na abe hini furunyogona abe hini balmaw la abe hini silame bela silame ya foi tabo angana nyogo nege nema foi je kono min kan ko silame ya nema yi ala day ni kumbe lafiya limike ntermuso kadide mbalmake o kadide ibe je kono ibe sa dungodo itado alhamdulillah na fura eka wulu foka tasi sayama imma lafiya mogo be girina ebe girina mogo be hamila ebe hamina mogo be jorola ebe jorola ni ku yere ti lafiya fiu abodo mimbo ke jien kanu ani jien dinya mbora la de kuyi mbadon nebe ka min fo mbadon de tanke jien bi ni kay ma jien fli ite lafiya jien ti soro de ni balma wallahi jien ti soro de wo mogo shi segen te ka jien debo iba kole jele parler ni muso da makilin ba ma alafiya l'interesse no ofra be kuna ngonyere de la ko sino ofra ko kene kuna ko parce que sino to mene manke mbe intermuso do wele mba wele ba fa wala sino ko kagele ne mani wati na ba fa ko ayi ko ambe de sino ko ofra ta ko isajo kibita pharmacie la iba nyefuye ba di mai ba kari fitini bota me wati ko la de kla ka fa ko ni jite ko me depuis ni kun lafiya kan ni bo jien ni kan ni lafiara mbe fede ambe ka lafiya ni nyogoni hali dora meti ko ni lafiya me ala kansa epingo ni di alama ka dloki bo alay ala be dloki de do ikana ala be klaka jonyuma sila menyuma ala jonyuma be jamana kono be jien kono ala bolu de tima alhamdulillah rabbil alamin ne be sega mi fodoro anga nyere ni diye bana ne be klika fonyana kuma la jayete de waka fo kuma ka kuma de foka mo sensibiliser o fana te de wallahi jien bani do ambe jien kono ta metote jien na de ay ta facebook ka ay ta réseau ka ba ko jien bana aya usigi dora dem senu re chugula de aka du chugula de folo la aun dem senu mani akli bala du kono fani chidi de fakoroba de ani yere fa aw demsenu bebe sokon na fara ko Dominique kuma sira fa baw kere do bebe wele ay na nga Dominique ko ni mi mana jona ni min tara digo kono ko Dominique na blonye no fora odunde bi kede donc Dominique mana se bebe na ke ka yoro befa ababulu do minen kilingono te ko jinnogoli abo te kula anga te wo yoro ko parce que kono na ko nyo no o lokobo tasale bi bebulu san tasale te ko jimine o kain folo la
abe be dumuni ke ɲɔgɔn fɛ aw tin bi don ɲɔgɔn na aw hinɛ bi don ɲɔgɔn na mashallah a bɛ da ɲɔgɔn kan a bɛ wuli ɲɔgɔn kan mais sisan i bɛ taa duba dɔw kɔnɔ ni cɛkɔrɔbaw taara ka ban bɛɛ n'i ka dagani don o yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ i b'a sɔrɔ kansinamuso bɛɛ ka dagani b'a bolo cɛkɔrɔbaw taara denmisɛnninw yɛrɛ ma ɲɔgɔn faamu musow ta ka jugu a bɛɛ ye rancune ni rancœur bi bɛɛ kɔnɔ masi t'i miiri saya ma bɛɛ de bɛ k'i ka fili sama fo saya bina kana bɛɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ a kɛra mun ye sa nimisa ala ka an bɛɛ kisi o ma an ka n bɛ fɛ ka min fɔ ka kuma yɛrɛ direct fɔ duba kɔnɔ a ye sabali duba kɔnɔ muso an ka sabali dɛ an bɛɛ b'a la n'i bɛ duba kɔnɔ ɲɛni kɛ kana tiɲɛni kɛ dɛ n'i ye fɛn min kɛ a bɛ bɔ i kɔ la dɛ duba kɔnɔ fadenya ba in a n'a juguya ba in n'a kɔrɔfɔli ba in cɛ kelen denw olu fana denw de bɛ ɲɔgɔn wele polisi ni fɛnw na mɔkɛ kelen mɔmuso kelen olu de bɛ ɲɔgɔn wele polisi ni tribunaliw ni fɛnw na kuma dɔw pare que n'a kuma dɔw taara minnu yɛrɛ b'a kuma fɔ olu bɛ kasi u ɲɛji la de dɔ de y'o baro kɛ n ye ko dɔw taara fa kelen ba kelen dɔw taara polisi la ko komisɛri kasira ɲɛji de la k'a ko aw bɛ fa kelen ba kelen k'a ko awɔ ko fa kelen ba kelen aw ma se ka nin dilan cogo si la fɔ anw fɛ yan sinon k'olu de ka baara don donc ne bɛ min ɲini aw fɛ nka bi thème b'o de kan Afrique surtout duba kɔnɔ an ka sabali ɲɛli kɛ kana tiɲɛli kɛ a bɛɛ kɛra ala ɲɛna i b'i dogo mɔgɔ la mais i tɛ se k'i dogo ala la dɛ ou bien dɔ bɛ hypocrisia kɛ n'u ɲɛ bɛ cɛ la u b'a ye komi n'o y'a sɔrɔ i ko ka d'u ye yɛlɛ misɛnnin i denw i b'a fɔ k'u ta k'u kunu k'a sɔrɔ a bɛɛ nkalon ni cɛ y'a kɔ dun ɲɛjugu o ka jugu a bɛɛ ye o hypocrisia jurumu n'o fɔ i ye dutigi min don n'a b'a ka du bɛnnen fɛ n'a ko k'a ni wula ou bien a ni su ou bien a ni sɔgɔma dɔrɔn i bɛ hypocrite muso in ye a bɛ denmisɛnninw wele papu a ye na kɛ mami a ye na a la fanta k'a sɔrɔ a man ɲi dɛ ni cɛ tɛ a bɛ baara min kɛ donc o la cɛ t'ale kɔrɔ dɔn cɛ t'a kɔrɔ foyi dɔn donc a bɛ fɔ ko karisa ka ɲi dɛ cɛ yɛrɛ kɔni fɛ o ka ɲi dɛ k'a sɔrɔ i ka du tiɲɛbaga ye o de ye n balimakɛ sɔni mɔgɔ bɛ ka kɛ dalandi ye kɛ kɔnɔnandi ye quoi sɔni ka kɛ da ye kɛ kɔnɔ ye kɛ dusukun ɲuman ye n balimamuso an kana an yɛrɛ kɛ dalandi ye ka mɔgɔw ye k'a kɛ komi n'o y'a sɔrɔ an b'u fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan k'a sɔrɔ n'i ye muru sɔrɔ a kɔ dɔrɔn i b'a don a kɔ la sabali dɛ maa si ɲɛ t'i la mais alahu subahana wa taala a ɲɛ b'i la an ka sabali an ka du dilan an k'an cɛw ka du dilan an k'an balimakɛw ka yɔrɔ dilan ou bien ka bɔ i ka so balimamuso ka na i kɔrɔkɛ muso nɔfɛ ka na daga sigi a da la ko parce que i kɔrɔkɛ b'a fɛ ou bien a bɛ ka fɛn bɛɛ k'a ye ko a ni kun tɛ lafiya i miiri dɛ i yɛrɛ b'i ta la dɛ n'i m'a kɔlɔlɔ sɔrɔ i denmuso ni mana taa cɛla la u b'a daga ɲɔgɔn sigi a da la dɛ i tɛ fara i kɔrɔkɛ muso la i ka jɔn tɛ dɛ a nana furu de la a mana jɔnya la dɛ fadenya t'i n'a cɛ a bɛ k'i kɔrɔkɛ denninw wolo a bɛ k'i kɔrɔkɛ ka entretien kɛ n'ale taara e tɛna se ka sigi kɔrɔkɛ kunna dɛ n'a ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bolo sama ka bɔ sitanɛ bolo nin ko ninnu ka ca dɛ mɔgɔ ni mɔgɔ muso i kɔrɔkɛ muso a nɛgɛ a bɛ place minɛ i tɛ se k'a kɛ dɛ a bɛ place minɛ walahi i tɛ se k'a kɛ kana hypocrite kɛ ou bien ka taa dɔw bɛ t'u daga sigi u kɔrɔkɛ muso da la ko f'a ka furu sa ou bien ko f'a ka muso wɛrɛ furu ka fara a kan est ce que n'a ɲɔgɔn kɛra la a bɛ bɛn i ma est ce que ni mɔgɔ ko ka muso furu ka fara e kan a bɛ bɛn i ma i bɛ ko de jateminɛ i yɛrɛ ma kɔnɔdimi de don n'i y'a jateminɛ i yɛrɛ ma n'a bɛ bɛn ou bien n'a tɛ bɛn i b'o dɔn alhamdulilahi rabbil alamin ne bɛ se ka min fɔ an ka sabali an ka miiri an kɔ la an kana kɛ hasidi ye an denninw ma an ka miiri an kɔ la in ye jumɛn ye e bɛ se k'a fɔ cogo di k'e bɛ lafiya mais n'i bɛ lafiya i bɛ fɛ i den ka lafiya lafiya ko kɛ du kɔnɔ a miiri dɔrɔn ko ne ye nin kɛ karisa la a bɛ sara ne yɛrɛ la n'a ma sara la a bɛ sara n kɔ la kana k'i denw ma juguya kana k'i denw ma hasidi ye k'i denw ka vie tiɲɛ ka bila n'i kɔrɔkɛ muso ma ɲi a wele i k'a lasigi i b'a dɔn ko kuma dumani ma fɛn min ɲɛ fɛn min forcé t'o ɲɛ a wele i k'a sigi karisa e bɛ ka ko dɔ kɛ a man ɲi dɛ n b'a ɲini i fɛ ala kosɔn kana nin kɛ an b'a ɲini i fɛ anw ba tɛ yen mais n'i ba tɛ yen i balimakɛ muso bɛ se ka jɔ i ba jɔyɔrɔ la walima hali n'i ba bɛ yen n'olu kɔrɔbayara balimakɛ muso de bɛ jɔ baya place ni dilali la an dɛmɛ ka so in dilan
an b'i deli yɛrɛ de a fɔ a ye n'i y'a fɔ a ye n'a ma sɔn hadamadenw fana dɔw bɛ yen naturellement olu ka jugu de n'a ma sɔn a to yen mais e kana i bila a fɛ k'i bɛ juguya kɛ k'a fɔ n kɔrɔkɛ muso ka jugu ou bien n kɔrɔkɛ muso dɔw tɛ fɛ hali u balimakɛ fana an ka tiɲɛ fɔ dɔw tɛ fɛ u cɛ ka foyi k'u balimakɛ ye u balimamuso ye muso a y'o dabila so de ka ɲi n ka nin de bɔra kɔnɔnugu kelen kɔnɔ dɔw t'a fɛ diɲɛ na u cɛ ka hɛrɛ fosi de kɛ u balimamuso ye munna e m'a sɔrɔ u ye fa kelen ba kelen ɲa e nana don jumɛn kana don a n'a balimakɛ cɛ ko a bɛ fɛn bɛɛ k'a balimamuso ye mais a ka kan o ye normal de ye dɛ sinji olu de tun bɛ fa kelen olu de bɛ fa kelen ba kelen olu de bɔra muso kelen cɛ kelen na n'i y'a ye e b'a ye ka ɲɛ bɔ a fɛ fo k'a fɔ k'a kana fɛn kɛ mɔgɔ ye ani dɔ de bɔra ɲɔgɔn na o an ka sabali an kana don an balimakɛw n'u balimamusow cɛ jurumu b'a la dɛ n'i ye min kɛ n'a bɛ sara i denw de la o yɔrɔnin de kan ka mɔgɔ fari faga k'a fɔ i jɔn ka nin dabila walasa kana taa sara denw na i bɛ miiri o dɔrɔn de la cɛlasigi y'o de ye dɛ n y'o de fɔ balimamuso fana mana fɔ k'a bɛ daga sigi balimakɛ fana muso de la k'i ɲɛ ti d'a kan wallahi billahi a bɛ bɔ i la n'a ma bɔ i la a bɛ bɔ i denninw na i bɛ denwolo la i tɛ sabali i tɛ juru ɲuman don dɛ n y'o de fɔ dannifɛn de don diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye dannifɛn de ye dannifɛn ɲuman n'i y'a dan wallahi billahi i bɛ jiriden ɲuman sɔrɔ a la wa dannifɛn jugu fana n'i y'o fana dan n'a ma falen ɲɛna a bɛ falen kɔfɛ dɛ ɲuman bɛ ten juguman bɛ ten an k'an yɛrɛ ɲini an ka juguya dabila ne ma danni sɔrɔ juguya la i ma ye fɔ ne y'a dɔnkili da a bɛ yaala yaala jugu man ɲi kan to dɔnkilida la n bɔra dɔnkilida la n bɛ se ka min kɛ o de ye nin fana ye dɛ alhamdulillah an ka juguya dabila an k'an yɛrɛ ɲini an ka fara duba kɔnɔ juguya ma n'i y'a ye ko muso ko a den nin den kɛra sita ye koyi wallahi a ba de y'a ɲina ye i bɛ waati min kɛ furu kɔnɔ furu ɲɛ n'a tiɲɛ e ka ɲɛ bani e ka sabali bani e k'i dusukun ɲɛ bani wallahi i denw tɛ siri mɔgɔ la o yɛrɛ ka d'a bɛɛ ye o i denw ma siri mɔgɔ la ne ko mun b'o bɔ de ala k'an kisi koyi e den kamalenkɔrɔ b'i bolo hali bi o de bɛ te sɔngɔminɛ ni dumuni sɔngɔminɛ la e la fini sɔngɔ ni sabara sɔngɔ ala ka muso bɛɛ kisi a ma ala ka wolomuso bɛɛ kisi a ma ale de ka kunna kojugu i ma cɛ tɔnɔ sɔrɔ i ma den tɔnɔ sɔrɔ i ma dɔn a kɛra mɔnɛ ye ala k'an kisi o ma koyi an ka sabali ne bɛ min fɔlɔ ye n b'a fɔlɔ ye kɔnɔnajɛya de la wallahi n t'a fɔlɔ foyi la nata tɛ fosi tɛ n b'a fɔlɔ ye de an ka sabali an k'an sigi diɲɛ yɛrɛ ni diɲɛ ta ka segitɔ ye dɔrɔn i bɛ waju hali ni ne ma kuma hali wajukɛla n'olu ma kuma sɔrɔ wajukɛla n'u ye dɔ fɔ dɛ diɲɛ ta ka segitɔ lajɛ dɔrɔn i bɛ waju fɛn min diɲɛ bannen de don wallahi n bɛ segin a kan n b'a fɔ siɲɛ 100 n ka kuma kɔnɔ juguya ma foyi wolo nimisa kɔ muso jugu bɛ nimisalen bɛ i mana juguya i denmisɛnnin ma ko se b'i ye ko baramusoya ka di ye k'e de bɛ a fɔ mɔgɔ ma n'i ko cɛ ma ko ka taa sɔ tobi sini cɛ yɛrɛ fa ni vitesse bɔ bɛɛ ka taa situlu sa sɔ bɛ tobi sini ka to ka cɛ pɔmpe ka kɛ mɔgɔw kan e tɛ sabali i t'i miiri ko saya bɛ ko mɔgɔ bɛ ɲininka nin bɛɛ la ka cɛ ka du tiɲɛ nin y'o de ye o k'a pɔmpe ka kuma jugu f'a ye ka taa n ka mɔgɔ dɔ tun bɛ to k'a fɔ ko sage kɔrɔngɔni sage kɔrɔngɔni a b'o dɔn wa muso min bɛ kuma fɔ cɛ ye sufɛ dɔw b'u cɛ kunu ka bɔ sunɔgɔ la wuli an k'a ɲɛnabɔ dɛ kuma min kɛra bi wuli k'a fɛ min kɛra ne na du in kɔnɔ bi i b'i cɛ futinɛ i b'a ka sunɔgɔ tiɲɛ i b'i denw tiɲɛ pourquoi ni fɛn min bɛ tile gan fɛ a y'o ɲɛfɔ mais a sufɛlama bɔ a la quoi n balimamuso kana cɛ tɔɲɔ k'i yɛrɛ tɔɲɔ k'i denw tɔɲɔ furu kɔni ma diya ne sajo la dɛ mais ne ye n seko kɛ dɛ wallahi billahi wa n jigi bɛ alahu taala subhanahu wa taala kan wa n da kan don dɛ alhamdulilayi bɛɛ n'i da kan i b'a sɔrɔ don dɔw fana jara a bɛɛ ti ja o tous les jours sont pas roses hein mais waati dɔw gɛlɛyara mais c'est pas grave alhamdulilayi n'i ma cɛ tɔnɔ sɔrɔ i na den tɔnɔ sɔrɔ nka i bɛ heure 1 min kɛ furu la a kɛ ala kosɔn i k'a kɛ k'a ɲɛ kɔngɔ ka n'i cɛ minɛ a kana nɔgɔ fɛrɛ kana minɛ a suma kana goya a kana kumakan juguw mɛn alhamdulilayi rabbil alamina a bɛɛ kɛra ala ɲɛna ala bɛ da dilan minnu k'a bɛɛ jateminɛ muso dara ka tile 10 tile 20 kɛ
cɛ kɔrɔ a man ɲi dɛ a man ɲi dɛ dɔw ka dara tɛ fɛn sa a tɛ changer n balimamuso dara changer sa i bɛ wari min don produit ni fɛnw na an k'o kɛ ka dara taa dara ɲɛnɛmaw san i k'a stocker cɛ bɛ nin bɛ jateminɛ aw b'o dɔn a da dilan n'i y'a tila k'a ɲɛta la ɲɛ b'a la ka tɛmɛ i kan dara bi une semaine 2 semaines un mois dara kelen cɛ bi da o kan i bɛ to k'a di fugufugu tɛ ka tɛmɛ pourquoi aw t'a dɔn ko nin bɛɛ importance de ya cɛ ka dara a y'a kɔlɔsi aw kana dara mɛn aw cɛw kɔrɔ a ye dara changer a y'aw ka dessous jateminɛ a ka robe de chambre a y'a jateminɛ furumusow fɛn dɔw ka fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bɔ fili kɔnɔ dɛ hali n'aw b'a dɔn ne bɛ n ta nin fara kan cɛ bɛ dumuni kɛ tasa min kɔnɔ kana kɛ tasa kɔrɔ ye sa kana kɛ assiette nɔgɔlen ye sa kana kɛ assiette da kari-karilenw ye sa ni million b'i bolo wala y'a don cɛ ka entretien na cɛ kana dɔn i a barika bɛ don i den na o ye cɛ ye cɛ dala dumuni ko a jateminɛ dɛ surtout sunkalo in na ka taa baarakɛyɔrɔ la fo heure jumɛn sun bɛ tigɛ k'a sɔrɔ e mana k'e bɛ baarayɔrɔ la i tɛ ala minɛ ka baara in yɛrɛ nɔgɔya bilayi n'i ye ala bila baara ɲɔgɔn ala bɛ baara d'i ma i bɛ occuper i ka foyer la i bɛ occuper i denw na wa i bɛ baara kɛ i bɛ wari sɔrɔ mais n'i y'a bɛɛ abandonné ka denmisɛnninw t'u yɛrɛ ma ka cɛ yɛrɛ to a yɛrɛ ma e kɔni bɛ wari ɲini na dɔrɔn wari in dun foyi tɛ t'i fɛ alikiyama a tɛ sabali ne balimamuso an k'an yɛrɛ ɲini koyi duba kɔnɔ nin bɛɛ bɛ kɔlɔsi dɛ hali fantan dara ni 3 de b'i bolo dara 2 ou bien 3 a ko k'a jɛ k'a kuru ka ɲɛ i ka to k'a changer chaque jour ni bɛ se chaque 2 jours ni bɛ se 3 4 5 jours c'est trop pour ka dara bila dilan sanfɛ dɔw ka couvriliw bɛ nɔgɔ ka nɔgɔ cɛ b'a biru la ten kuma dɔ la f'a kasa bɛ bɔ mais munna an ka occuper an furuɲɔgɔnw na furu saraw furu masaw muso min bɛ occuper a cɛ la ni muso min b'a cɛ to yen nɔgɔ kɔnɔ bilahi kelen t'u bolo a tɛ kuma de parce que cɛ ta tɛ kuma ye quoi i n'i ka saniya n'i ka gorobinɛ n'i ka kasadiya n'u y'i bɔ i cɛ bolo kana jɔrɔ dɛ a miiri bi ka fɔ diɲɛ ka ban wallahi bilahi ne bɛna min fɔ aw ye ne Sadio bɛ ka fɛn min fɔ n bɛ k'a fɔ ni Allahu taala subhanahu wa taala cɛ de la n tɛ k'a fɔ foyi la ko dɔrɔn an ka fɔ a y'o minɛ ka ɲɛ furusa cayara ko caman de b'a la wa musow yɛrɛ ka jugu ɲɔgɔn ma dɛ i mana kɛ furu batola ye cogo cogo k'i kɛra gorobinɛ ye cogo cogo k'i bɛ occuper i cɛ la maa min tɛ ala ko la a tɛ ala dɔn a tɛ siran ala ɲɛ diinɛ t'a bolo n'a wulili kama a bɛ taa fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'i ka furu sa n terimuso a bi ka di la mais sini man di la dɛ kana da i ka gorobinɛ la k'i furu tɛ se ka sa dɛ ayi n ko n'i kana da i ka gorobinɛ la k'i furu tɛ se ka sa Allahu akibar i n'i ka gorobinɛ o b'i furu sa foyi tɛ bɔ a la n terimuso a dabila a to yen muso to a ka furu la dɛ diɲɛ bɛ ban dɛ n'i y'a furu sa n'i tora furu in na i denw t'i lafiya dɛ an t'an denw jɔrɔ wa ne ka ko bɛɛ bɛ denko in de kɔ parce que muso i ka fierté ye den de ye mais fierté ye den ye jɔnni bɛ den ɲɛ jɔnni bɛ den tiɲɛ o de don an b'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ u b'a fɔ ko cɛw man ɲi o don na semaine jan tɛmɛna an tun bɛ cɛw ka kuma la k'a fɔ cɛw ka sabali n ko faransi cɛw ka sabali u ka siran ala ɲɛ défaut min b'u la n y'a fɔ a bɛɛ tɛ dɛ faransi cɛ dɔw bɛ yen olu ye cɛ yɛrɛ de ye a bɛɛ tɛ dɛ mais dɔw bɛ yen mashallah olu kɔni sigilen bɛ dɔrɔn ka muso ka wari kɔnɔ wa min yɛrɛ ka jugu hali n'i yɛrɛ bɛ wari di o tɛ problème ye o i muso de don n'a ye baara kɛ ka wari d'i ma a bɛnna aw ni ɲɔgɔn cɛ c'est pas grave denmisɛnninw bɛ a barika bɛ don olu la mais ka muso ka wari ta ka t'o don muso wɛrɛ la alhamdulilayi o man ɲi dɛ jurumu b'o la dɛ hali ni muso yɛrɛ ma kuma dɛ a kɛra ala ɲɛna ala ɲɛ b'a la dɛ hakɛ bɛ se barika la a bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la ou bien e ni muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuma muso ka kɛnɛ a ni la foyi tɛ muso la a ka kɛnɛ elle était toute mignonne belle gorobinɛ fɛn bɛɛ a b'a ka vie la a ye fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bana nana dɔrɔn e y'o abandonné ka taa n'i yɛrɛ n terikɛ ou bien n terimuso a cɛ bɛ yen a muso bɛ yen
furu ɲɔgɔn mana bana dɔrɔn u bɛ taa n'u yɛrɛ ye a dun fɔra hali mɛri la a bɛ fɔ ko a bɛ mariage kɛ pour le meilleur et le pire pire de ye bana in ye ko pour le meilleur et le pire o pire in de ye bana in ye ni furu ɲɔgɔn banana kana taa k'a to dɛ fɛn min n'i taara k'a to i tɛ sa n'i fana ma bana ni bana y'a sɔrɔ e y'a abandonné bana in de kosɔn i tɛ sa n'i ma bana dɛ n b'o f'i ye dɛ janfa de ma ɲi côté si la janfa de ma ɲi n'i bɛ se ka min k'a kɛ ni furu ɲɔgɔn banana n'a bɛ hali Afrique e bi yan hali ni furu t'aw cɛ ni denw b'aw cɛ wuli ka taa don avion kɔnɔ i ka daga ka n'a bila dɔgɔtɔrɔso la ka kɛnɛya hali ni furu t'aw cɛ ne Sadio delila k'a kɛ n y'o de fɔ a ye ne bɛ kuma o kuma fɔ ne b'a bɛɛ fɔ n yɛrɛ ka exemple dira n tɛ mɔgɔ ka kuma fɔ mɔgɔ ka problème tɛ n ka sira ye mɔgɔ ka vie tɛ n ka sira ye n yɛrɛ ka vie n b'o de fɔ aw ye parce que ala ye ne ci de o ala ye ne ci de ko n kana ka na ɲɛfɔli kɛ den dɔ delila ka ne ye aéroport la k'a bɔ jatigi jarala la dennin perdira na o y'a sɔrɔ n bɛ diɲɛ bolo n bɛ dɔnkilida in na n bɛ voyage baw la n bɛ fɛnw na n ma dennin ka kuma minɛ sɛbɛ mais c'est vrai mɔgɔw bɛ k'a fɔ n ye sisan kuma bɛɛ a don ne bɛ McDonald kɔnɔ aéroport la n bɛ ka n ka vol makɔnɔ dennin nan'i sigi ne kɛrɛfɛ ne yɛrɛ fɛ antillaise dɔ de don parce que façon dɔ elle était bien habillée a kun farafin labɛnni tun t'a la quoi ne fɛ an ka farafin antillaise ninnu dɔw de don ok ne bɛ dumuni na dɔrɔn a y'i si ka gɛrɛ ne na a bɛ tubabukɛ dɔ kun na a ko tanti Sadio bonjour n ko bonjour n k'a bɛ cogo di n ye bamanankan fɔla de yan n ye maliyɛn ye a ko ne ye maliyɛn de n ko alhamdulilayi i ka kɛnɛ an ye ɲɔgɔn fo a ko tanti Sadio ne ko han a ko ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ye n ko ye mun ye a ko n bɛ fɛ k'a f'i ye o i tɛ livre bɔ wallahi sun de bɛ n da ne tɛ nkalon tigɛ machine ɲɛkɔrɔla la bilen a banna pewu ne tɛ machine ɲɛ lajɛ ko n bɛ nkalon tigɛ non ne ko ka livre bɔ cogo di a ko tanti Sadio ne ba b'i suit ne ba b'i ka baro kɛ n ye wa mɔgɔ caman b'i ka baro kɛ nin ma tɛmɛ san 2 kan ni n ka tubi ma kɛ san 2 san 3 a ko ne b'a fɛ i ka livre bɔ pour anw denmisɛnninw minnu bɛ i kɔfɛ ne ko Allahu akibar n ko livre a ko hɔn n k'e ko ten a ko hɔn n ko n y'a mɛn a ko parce que i ka vie n bɛ dɔɔnin dɔn a la quoi n ba b'a kuma fɔ n ye puis mɔgɔw b'a baro kɛ n ye quoi a bɛ anw intéressé a don n ko bɛ kuma ma se yɔrɔ bon ne kun ka kasi ka teli diɲɛ kow la mais o tɛ bi ne bɛ kasi ala ko dɔrɔn de la sisan sinon diɲɛ ko ne tɛ kasi o la bilen ala ye ne ɲɛjija o la mais ala tɔgɔ mana fɔ ka se degré dɔw ma dɔrɔn n tɛ se ɲɛji yɛrɛ la alhamdulilayi alhamdulilayi n ko dennin ma n ko n y'a mɛn a ko ni i tɛ se n'a moyen t'i ye bilayi a y'a fɔ tan a ko n b'i dɛmɛ mɔgɔ bɛ n bolo o bɛ se k'i dɛmɛ ka livre bɔ k'a bila anw ɲɛ n ko n y'a mɛn an ye numéro échanger mais tiɲɛna ne ma dennin wele ma ko in kɛ sɛbɛn téléphone tunu ni fɛnw na ko in tora ten bon ɲɛ b'a la sisan mɔgɔw bɛ tilen k'a fɔ ne ko n ka livre bɔ i b'a sɔrɔ bɔ kun b'a la kɛ parce que ne bɛ n ka vie de fɔ mɔgɔ ye ne tɛ mɔgɔ ta fɔ o wa ne tɛmɛna sira minnu fɛ ne b'olu de fɔ n tun bɛ yɔrɔ min na n bɛ segin ka na ye i furu ɲɔgɔn ni den b'i n'a cɛ hinɛ la hali ni furu t'aw cɛ i faden tɛ o a ye fɛn minnu k'e la o a yɛrɛ bɛ maloya o n'o y'a sɔrɔ ale de ye juguman k'i la dɛ parce que an bɛɛ bɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn na yɛ n'ale de ye juguman k'i la fɛn min a yɛrɛ bɛ maloya a yɛrɛ ma hali ni ma fɛn fɔ i miiri den in na dɔrɔn den in bɛna kɛ mun ye sini a bɛ se ka kɛ ministre a bɛ se ka kɛ président a bɛ se ka kɛ kuranɛ dɔnnaba ye a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye donc ne fɛ e k'a to yen ale min y'a kɛ muso de ye dugumamɔgɔ ye dɛ ale min ye balawu kow ni jigitigɛ kow ni janfaw ni fɛn bɛɛ k'e la a to yen kana fadenya k'a fɛ kana juguya k'a la a fɔ i k'a karama n'i bɛ se ka fɛn fɛn k'a ye k'a k'a ye wallahi ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ aw ye bon sinon a ma nɔgɔn furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i k'i bɛ kuma la dɔrɔn a ma nɔgɔn mais tiɲɛtigi ani nkalonitigi ni furu ɲɔgɔnma fila ni tiɲɛ bɛ min bolo ni furu sara nkalonitigi a n b'a fɔ a tɛ lafiya mais a yɛrɛ conscience b'a sɛgɛn dɛ parce que e de y'a kɛ a la a ma fɛn k'i la mais n'o bɛɛ la n'e ko k'e bɛ bon tiɲɛ bɛ ala de bolo parce que bɛɛ bɛ kuma ka tiɲɛ ɲini yɛrɛ ye nkalontigɛ ni fɛnw bɛɛ bɛ se k'a fɔ ne de jo don ka kuma dumani fɔ ka nkalon da i fɛ mɔgɔ la a bi ka di la sini man di la dɛ a y'a dabila a kana kɛ ou bien ni dɔw jɔra muso furu yɛrɛ kan u b'e kɛ fali ye u b'e kɛ fɛn bɛɛ jogo bɛɛ b'i la sisan kɔni kuma min na aw bɛ diya tan ni fila la jogo foyi tun t'i la mais ale mago jɔra a ka muso furu la ale mago jɔra a ka diɲɛdenya la k'a diya a ni la
e min b'a empêcher ou bien e min b'a kɛrɛfɛ n'a bɛ fɛ ka e débarrasser ka bɔ a la i kɛra jogotigi ye jogo bɛɛ b'i la mais a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna bɛɛ b'i laban i jogo de la o Ala k'an laban an jogo ɲumanw na donc ne bɛ min fɔ aw ye n balimaw ne ka nin kuma ninnu c'est des trucs c'est du tic au tac n tɛ galon tigɛ n tɛ mɔgɔ musala n ka sira tɛ mɔgɔ ka kuma na i ye ne kɔrɔfɔ o i ye ne nɛni o i ye min fɔ ne ma o n y'o de fɔ o y'i kungo de ye n ɲɛ t'i la dɛ n ɲɛ bɛ Ala de la Allahu subhanahu wa ta'ala n bɛ Ala ta de fana fɔ n tɛ galon tigɛ dɛ ni n y'o tigɛ ka kuma dumani fɔ alikiyama jɔdon ne bɛ ɲininka di an bɛ fɛn fɛn fɔ an bɛ ɲininka a bɛɛ la donc n'i bɛ kuma fɔ min ye tiɲɛ ye ɲininkali mana s'i ma a k'a sɔrɔ i ye tiɲɛw fɔ ɲɔn tɛ an bɛ ɲininka dɛ donc n balimaw n tɛna jɛya ka tɛmɛ kosɛbɛ Ala ka sunkalo timɛ jira an na Ala k'an kunnadiya Ala k'an laban ɲɛ n bɛ segin a kan a y'aw hakili to duba kɔnɔna sigi la a ye dilali kɛ duba kɔnɔ aw kana tiɲɛni kɛ ni tiɲɛni kɛ dannifɛn ko don dɛ i mana min da k'a juguya dannifɛn jugu bɛ falen i kɔfɛ ou bien i ɲɛna dannifɛn ɲuman a bɛ falen ɲɛna ou bien i kɔfɛ o ye tiɲɛ ye nin bɛɛ global ye min ye an ka segin Ala ma n'i segira Ala ma ka don silamɛya kɔnɔ i tɛ se ka juguya yɛrɛ kɛ i yɛrɛ de bɛ siran i tɛ se ka juguya kɛ hali ni mɔgɔkɔrɔfɔ kuma bɛ yen i bɛ siran wallahi bilahi wa n ye kuma n'i k'i bɛ juguya kɛ i b'a fɔ dɛ mɔgɔ ɲɛ tɛ n na Ala ɲɛ bɛ n na i mana fɔ i bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ i b'a fɔ mɔgɔ ɲɛ tɛ n na Ala ɲɛ bɛ n na donc ne bɛ min fɔ aw ɲɛna an ka kow kɛ Ala ko ye n'i tora k'a bila i kunna ko Ala ɲɛ bɛ n na fɛn min i bɛ lafiya wallahi bilahi ka to k'a fɔ dɔrɔn Alahu taala ɲɛ bɛ n na koyi ko bɛ ko la i t'a kɛ mais mɔgɔw mago tɛ Ala ɲɛ bɛ n na o bɛ fɛn bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ o bɛ fɛn bɛɛ kɛ Ala kana kɛ fɛn bɛɛ kɛbaga ye dɛ furumuso an ka maloya du kɔnɔ fana an ka maloya an k'an yɛrɛ ɲini i b'a dɔn ni mɔgɔ bɛ maloya ko bɛ ko la a t'a kɛ o k'u taara fɔ rasuli ko cɛ dɔ taara fɔ rasuli sallallahu alaihi wasallam ko rasuli ko ne nana dɛ ko nana ko ne muso ka ko kɛmɛ kan kamana gan n nana ka na jiri la i ka duwawu kɛ i ka n dɛmɛ ne muso filɛ kɛ rasuli jogo bɛɛ bɛ ne muso la ko rasuli ko jogo bɛɛ sallallahu alaihi wasallam ko jogo bɛɛ bɛ muso la ko awɔ ko ka gɛlɛn dɛ ko n b'i ɲininka sisan ko jogo yɛrɛ a jogo fɔlɔ yɛrɛ jumɛn ye o fɔ n ye ta ko jogo fɔlɔ an b'a daminɛ komi ko jogo bɛɛ b'a la damadɔw fɔ n ye an ka fɔlɔ an k'a daminɛ fɔlɔ la jogo fɔlɔ min b'a la n'o kɛra k'i kamana yɛrɛ gan k'o ye jumɛn ye a ko ne muso ti malo la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ko ne muso ti malo di rasuli ko k'e muso ti malo ko bɔn ko kuma tɛ yen tuguni i tɛna jogo wɛrɛ foyi fɔ bilen min bɛ don bilen ne kulo la parce que i y'a bɛɛ fɔ ko ni muso ti malo kɔni ni mɔgɔ ti malo diɲɛ jogo bɛɛ b'a la n balima an ka maloya an ka furu yɔrɔw la an ka maloya an balimaw an n'an balimaw cɛ an ka maloya an n'an teriw cɛ an sigiɲɔgɔn an ka maloya n'i maloyara sigiɲɔgɔn la ale tɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ i bɛ siran kɛlɛ ɲɛ i bɛ maloya parce que mɔgɔw bɛ na jɔ i b'a fɔ mɔgɔw kana ne ye kɛlɛ la o ye maloya ko ye n'i maloyara i furu yɔrɔ la i bɛ maloya i b'a fɔ ko ne tɛ kɛlɛ kɛ koyi karisa mana ne dala ne tɛ foyi fɔ a ye mɔgɔw bɛ na ne bɛ maloya hali balimaya la c'est comme ça donc n bɛ min fɔ aw ye an ka maloya furu yɔrɔ la an ka maloya balimaya yɔrɔ la hali n'i sigiɲɔgɔn cɛ maloya n'i maloya a bɛ ɲɔgɔn bonya a ye ɲɔgɔn bonya de ka di donc muso an k'an ka furu yɔrɔ dilan an ka maloya an ka siran bɛɛ k'a fɔ k'i man ɲi i mana kɛ ɲuman ye cogo o cogo kɛrɛnamurunin tɛ yan i mana ɲɛ cogo o cogo defo bɛ sɔrɔ i la afiriki yɛrɛ y'o ye afiriki taala y'o ye i mana ɲɛ cogo o cogo dɔ b'a fɔ k'i man ɲi i tɛ se k'o bali dɛ o tɛ kelen ye i mana kɛ muso gorobana ye cogo o cogo i mana kɛ muso ɲuman ye cogo o cogo ni Ala ma fari kan ni mɔgɔ jugu wulili nɔfɛ a tɛ ale parce que o tɛ silamɛ ko kɛ o bɛ taa ka t'i bɔ i ka furu la hali se t'a la parce que a bɛ min kɛ e ko k'e t'o kɛ an t'o kɛ dɛ o bɛ se ka don yɔrɔ minnu na ka kojugu minnu kɛ e ko k'e t'olu kɛ k'e y'i ta to Ala ma Ala nin kuma in de ka di sa n ye n ta to Ala ma tiɲɛ kan i tɛ sa ni Ala m'i kunna diya ayi n ye n ta to Ala ma tiɲɛ kan billahi i tɛ sa ni Ala ma hɛrɛ k'i ye wa hɛrɛ foyi tɛ silamɛya nɛɛma bɔ ne ma nɛɛma foyi ye ka silamɛya bɔ a tɔ bɛɛ ko wɛrɛ an k'an taw to Ala ma an k'a di Ala ma Ala de bɛ se k'a bɛɛ juger jugement ka to Ala bolo jugement ka to Ala bolo ni Ala y'a juger
ibe preside sino ni ma presse soni ka sa iba here soro alhamdulillah rabbil alamin mbe duwa kawye ay hinambali mawla anga hinambali mawla fente munu bulu sungalo do kuru kata duma kana take waso ni yera jira kana take filmeli adi alama ko sera ne sadio sera na filmeli parce que antara maga on nanga karabo bado taramaga alhaji usman soli tarawre masha Allah ate toko foli fe memba toko fe yaka fu yaka wale duma do parce que aye anjogo corriger ay chama bo anjogo la maka yoro antumbe e filmeli de kede bo ne ko menga filmeli ke mina doro mo kanye mo ka kilia kan nataka fo am fana be kesajo ko ate nyoy il paraît que ni mo mi dona hijabu ni islamia ni fe una ikoso ambe islamia de unde me ni mo mi jebla ikoso ibo baraji soro ne ko ni kun tayo na tay sura fu ikunte yera jira tay wasute go yera kandala de be jon kanda ali de ya foni ne baba nyame talbi isif trawere ne de mabo ayan sigidi akoko filmeli kanga filmeli dabla kuna nyi fefe ke pour que akake i classique no kanga na fomo ko yanga na filmer anga toani ala chela ku ye fefe publier chuko dola abito nyi ne kono kati tali kiyama de wa bolulangolo boli yemunye jien na folote jien sanuta warite kata ali kiyama ke bolulangolo bora ko fuiti bolo kanga dabla ko mo ko be se ka ambla de en setola mo ko be se ka ambla mo ko ba filmer ça c'est autre chose mais anyere katoka anjoka anyere filmer kanga fe on fo kanga dabla ya famu ya donc abi ko mini hereke mo koy atigi de se ki barikada ki fo mais ere kana wuli ka fa ay wane ni ke karsaye no ne odora nyini ke karsa fanaye odona ke nyini fana ke karsaye e ki ya be blajila de imam de ofoni kabakira ado nyonyo nyeda fle adoni biche a do borala ni se kali kosana ne tara action bado ke Gabriel Touré la akira ala nyena ma filmé de do ka ba filmé ngo kana filmé mi masara na absake do ya filmé mais ta kala ma mene ko nga téléphone ma filmé parce que fara ka may alhamdulillah rabbil alamin na fara fefe mandi alay message take fefe mandi jabaru man sayin take awo alhamdulillah rabbil alamin ama se filmé law ama se fuila ambe ni kuma nuke pour que ka nyogon boche tare de bolo ye jaku yai wajuli kelaw ya be fonte wajuli kelay de me nya hakli jigina yi ni se ka wajuli fana kew makkalan ka sekal wajuli kelaw ka kala ima yente so nga kalamba nu fofolo parce que mbala ka nyenyini ni ala son na bina kala mina qur'ane kalaw ye fana me ni tise ni ma fora la kadi ka kade parce que ni filila ali arafu kilena o ye problème de ibulo donc o de lantita o rofe mbe munu ndo mbafo bangona ngalata mbe adon chugo minante arab ka fala folo pour que mbalema unin teru nin kan yo anga fam yo mbulu mba waju mbe nyere waju awo mba waju mbe nyere waju ya allah ya rabbi ambe jumali la juma jigina samba la kanabe bita ko ni cliff ana be mobile corona inde do parce que tant de ti bebe njo sira de la kan baranke ka fani sira yoro na be ni ke yoro kaja ne bi ta fo yoro minasa akajande chauffeur tisoro oye masoro de mali mo amba ndiade chauffeur ba mo lando ko nu ban conduit ikamo o shitia baby yara ni be occuper lendo donc ode do alasta ko bonya bala ode lamito ko aketa kanjo ka nécessaire fo ay wala daw ko lu lakle alhamdulillah rabbil alamin muso anga sawali anga hine nyogona anga yafa nyogoma sungolo yafa kaloy hine kalodo saraka kalodo ni hali logo makilin taka modo suntige iba na fasoro akajija oyorola ay cheuka dudla cheute duko na onde be anga na nyogon chie kansana mso ya kelo ni sana mso ya kelo ni fadenya ni belseru ni beau-frère c'est des futilités ashimai bebe jure mo koka anga anko joro aya famia alhamdulillah rabbil alamin gobe boko de fawi ay dumini ko jatemine cheuka na konga bolo ukana noko ukana fero aya ujija ola alhamdulillah rabbil alamin ne ko ni mbafo de mbafo nere mi mbafo kafo itse kafo ko sajo ko tere ben fale redu no ne ko ni chelado mashallah do mani yerada kira ala nyina kira mo nyina aya jija dara nun kana to lisan fede 2 semaines 3 semaines 1 mois dara kele c'est trop hein
c'est trop ali 2 jours c'est trop awo a bɛ se ka ko a bɛ se ka ja n'a kora n'i y'a dabi ni sini n'i y'a k'a ko tile bɛ Afrique hali a don machine kɔnɔ a bɛ ja i b'a ko k'a jɛ seli yɛrɛ bɛ ka i cɛ bɛ d'a kan i yɛrɛ bɛ d'a kan a b'aw ka silamɛya kɛ nɔgɔ tɛ hɛrɛ ye ala k'an kisi nɔgɔ ma alhamdulilayi donc n b'aw bila yan bi juma in na ala k'an to ɲɔgɔn ye n balimakɛw a ye hinɛ na a k'an minɛ ka ɲɛ aw ka wari caman d'a ma sunkalo na an ka dumuni dumanniw tobi aw ye a y'a mɛn a ye wari caman de d'a ma dɛ an ka dumuni dumanniw tobi aw ye a kalo kelen a fɛn bɛɛ ka ɲi hali n'i y'i ka kalo 2 sara de don a kalo kelen dumuni na mais san kɔnɔ kalo kelen ko a fɛ bɛ alijinɛ dayɛlɛlen don jahanama datugulen don yɔrɔ a dan y'o ye dɛ o ka jugu a bɛɛ ye ko ala b'o bɛɛ fɛ bɛ ka jɔlɔkɔ don sitanɛw ni fɛnw na o kalo kelen i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ baraji ɲini na k'i k'a kɛ dɛ i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ k'i k'a kɛ alhamdulilayi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ an ka baraji ɲini an ka sarakaw bɔ an ka batow kɛ an ka sunw kɛ an ka seliw kɛ an ka zikiriw kɛ an ka nafila seliw kɛ surtout alhamdulillah donc n b'aw bila yan bi aw k'an bɛn juma wɛrɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bye